Tunga lafiya ka samba flani mugan ani nani programu e ma min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15 sur 20 ibse ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musakai se fa wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itay e ma mi fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo amusaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye pari no so jo ton o mala samba flani mugan anan to sebon ulu damnena villa simple ale million mugan ani wore a ton wari ero war keme duru ani e bishegi etage duplexi ale million binani ani flay a ton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni fe ka i to sebe awle anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadigi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million mugan ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani mugan fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru sira ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lanyini e femi malende munu sigleme jamana ko ka o beka se ka so kelengelen soro ba maliba ali konnala biye alamsay octobre kalo klita ani konoton samba flani muga ani saba aw mun ba fle sanga na ka wakati anga bolo le serafe mali kono ka tasse mali ko kanama ambe aw bela jilen fula aka wakati o chugala kuna foni ale wati seleni ayo bismillah kuna fondam la bi anga chamache fanga jamana maraba ulu koni ya yira kafo kuye kuma do nika o me faransi mado da ni o le corni ale koni nye mana kuma do ta nika nyeshi anga jamana uma anga jamana maraba ko kuba da faransi jamana maraba ulu kuluka ka sababu yake kai ni kuma ifo ko faransi jamana maraba uma kala do nyina nika beni ai o kuma la ko ka yira faransi la kafo ko kabini septembre kalo kile mugan fla samba kile ni kama kono toni biworo ko malite sika jonya juru o konnala bli ko mali ye jamana mi ni anga yerma horonya obe ambulo ko famiye franci jamana isa uka ka jenai ka fo ko mali ye jamana mi ni akoni be aka yerma horonya ni ka odi sinsin kataka afe anga jamana fantan nan bela jelen konnala anga jamana koni be na ibolo bla apeka chamacha fanga jamana nyama nu ye colonel Asimi Goita ye kunu octobre kalo klitan shegi samba flani muga ani saba chakero minal be wele ko Baikar aye o mauninka ulu bismillah mami yera tumbe unyama odi anga ministre mbeno ni alanya shinime sorola don kunya ulu ma ni o ye colonel Sadio Camara kataka se anga keleke chauka nyama ma ni o ye chef d'état de l'armée de l'air ye no ye général brigade Alumboy Jarai ni manu nun koni bismillah anga chamacha fanga jamana nyama fesa aklat kuni ka jonjo ko ta ko odi uma jamana marabaga bora kala maka fo octobre kalo klitan samba flani muga ani saba minusuma ka kuna fondisra o fe ka fo ko fe minusuma ye ulu kon be faka do fara uka toli kunda malaka anga jamana o konnala no anga jamana marabaga ya yurula ka fo ko fe mi décembre kalo klibi saba ni kile samba flani muga ani saba uka anga taka bo anga jamana konnala ko klikilin kon te fara uka kuba la nyinu fe ka fo benkan sebe minu otemena uni nyogon che kuka benkan sebe ni ka ali waliya anga fintigila ka obe ko tori dondoni ni ka gere kidalla dugu o korona la mi yere koni wi ane fis koni ni ka o mine ka o ke o tai ka be wakati ni mbobi abe san dama bo ni anga fintigila ka koni teni dugu ko fole nunu na octobre kalo kile wolon vla samba flani muga ani saba anga fintigila ka ya anga jamana bandri ni ka o koni jo ane fis dugu o korona la ane fis yere ni kidal ni nyongo kilometri keme ni tambo nyongo odedo anga fintigila ka koni ya yira ka fo obe ka se kidalla o la jani décembre kalo klibi sabani krenche anga jamana koni obeka antai coordination des mouvements de l'Azawa deni oyesema ulu koni ye kele nika odaele anga jamana ye mi ni anga fintigila ka koni lubeka karinyona sanga ni wakati
polisi so ɲɛma ni o ye commissaire général de brigade Sulemana Traoré octobre kalo tile 17 san 2023 a ye Algériens ka lasigiden bi an ka jamana kɔnɔ ni ka ale bisimila ni o ye son excellence El Haouyes Riachi a kɔni ye a bisimila maa min kɔni tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la sa o de ye a ka ɲɛma dangan kɔni tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna ni o ye contrôleur général Yusuf Kɔnɛ ye ni maa fila ninnu kɔni ka kuma fama bolila min kan o de ye bolodi ɲɔgɔnma o bɛ se ka sinsin cogoya min na an n'u ni ɲɔgɔn cɛ an ka polisi ɲɛma ale ye foli kɛ ni ka ɲɛsin Algérikaw ka lasigiden ale ma. An bɛ taa Burɛmukaw olu fɛ yen nɔ ni wagati in na Burɛmukaw kɔni jiko gɛlɛya o bɛ olu ka dɔgɔkun ye 7 Burɛmukaw bɛ ji ni ka o sɔrɔ tile 3 o de kɔnɔna la muso dɔw yɛrɛ kɔni bɛ si u ɲɛna su nɛgɛ kaɲa 2 wagati fo ka taga se sɔgɔma tile o bɔli ma walasa u ka se ka jibidɔn kelen yɛrɛ ni ka se ka o sɔrɔ muso dɔw yɛrɛ kɔni olu bɛ taa ba la dɔw yɛrɛ olu kɔni bɛ taa kɔlɔn na ni ka taga ji ɲini o la Burɛma Somajep ɲɛma ale y'a yira k'a fɔ ko u ka groupe électrogène dɔ de bɛ yen nɔ o kɔni tiɲɛna u bɛ ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka o dilan ko sɔɔni dɔrɔn a ko bɛna sigi sen kan. Zɛrɛn kɔni ale bɔnnen bɛ an ka faaba sugu o kɔnɔna la ni wagati na a bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko zɛrɛn kɔni a n'a ta bɛɛ a bɛ dugu kɔnɔna la nka zɛrɛn kɔni ale tɛ se ka san zɛrɛn feerelaw olu kɔni bɛ ka kuma sugu bɛɛ lajɛlen fɔ sa ka se k'a yira k'a fɔ fɛn min ye zɛrɛn ale ye gɛlɛya ye u y'a yira k'a fɔ zɛrɛn kɔni ale tun bɛ feere sefawari 140 ka taa se 150 ma o y'a sɔrɔ o wagati la u kɔni tun bɛ angɛrɛ bɔrɔ ni ka o ta 2000 o la nka ni wagati in na ko angɛrɛ bɔrɔ yɛrɛ ye fo 8,000 o de kɛra sababu ye sa ni ka se ka gɛlɛya don zɛrɛn ko ale la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taga Gabonkaw ka jamana o kɔnɔna la a ma dogo maa si la k'a fɔ ko nin wagati in na cɛmancɛ fanga de kɔni bɛ Gabonkaw olu fɛ yen nɔ a cɛmancɛ fanga ɲɛma ni o ye général Brice Oligui Nguema ye a y'a yira k'a fɔ kunu arabadonya la ko ale kɔni sara min ni u kan ka d'a ma jamana ɲɛmaa sara la a kɔni jɛra o sara kɔ k'a sababu kɛ gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ a bɛ o dɔn walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw ni ka olu nimisi wasa cogoya min na ko yanni dan kɔni ka sigi fɛn min ye u ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ ale ka fanga la sara min kun bɛ ale a ka finitigiya kɔnɔna la a bɛna to ni o sara de ye. Chadiyanw ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ale bɛ Faransi jamana o kɔnɔna la kabini tarata donya ni o ye Mahamat Debi ye ni wagati in na fɛn min ye nanzaraw ka kɛlɛkɛcɛw kɔni minnu n'olu gɛnna ka bɔ Niger jamana kɔnɔna la olu kɔni bɛ ka u kunda Chad jamana o kan Mahamat Debi ka ni Faransi taga in a bɛ tile damadama bɔ kunu araba donya la ani Faransi jamana ɲɛma kɔni tun kan ka sigi ni ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya n'o ye Emmanuel Macron ye kunnafoniyaw kɔni ma bɔ kɛnɛ kan fɔlɔ ni k'a fɔ nka u fila kɔni ye ɲɔgɔn ye u ni ɲɔgɔn cɛ. Guinée Bissau duguba kɔnɔna la ni wagati in na kuran kɔni tɛ yen nɔ k'a sababuya kɛ kuranjuru kɔni o yɛlɛlen don olu la ni wagati in na cakɛyɔrɔ min ni a bɛ kuran d'u ma o de ye société turque ye ni kunnafoniya in kɔni bɔra BBC ale yɔrɔ la a yɛrɛ k'a fɔ ko $10 miliyɔn 17 o de kɔni juru bɛ u ka jamana marabagaw la ni o ye kuranjuru ye u y'a yira k'a fɔ ko tile 15 kɔnɔna la u bɛna lajɛ ni ka caman sara wari in na walasa kuran bɛ se ka na u ka faba kɔnɔ cogoya min na. Mali kunnafoni jabaran na jabaw aw kulo garzɛgɛ kɛra ni kunnafoni damadamani bi n'a y'a sɔrɔ ni k'a da aw kulo kan tunga lafiya de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye ni wagati in na aw maa minnu bɛ yen nɔ ko terrain bɛ aw bolo aw bɛ fɛ k'a jɔ a musaka bɛ t'aw bolo yɔrɔnin kelen aw bɛ se k'aw sen don tunga lafiya ka sojɔ tɔn na ni o ye Paris ye villa simple ye $26,000 ye a tɔn wari ye 580 € ye étage ye $42,000 ye a tɔn wari ye 780 € ye ni e maa min bɛ yen nɔ sa k'i bɛ fɛ ka i sen don a tɔgɔ sɛbɛn na san 2024 tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna ka ban an ka nɛgɛjuru sira ale banban ni o ye 72 18 42 47 ni turu seri ma i ka so bɛ jɔ ni k'a d'i ma tunga lafiya ka laɲini ye min ye maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔkɔ bɛɛ ka se ka so kelen kelen ni ka o sɔrɔ ba Maliba o kɔnɔna la aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.